Sofia. Mama kola. Aya mama, udah yala dong ada kawan. Na intina diga daga kon. Nero ko mago belo. Sofia etali sugula kuro kira yano. Nere molora kulare. Oi ko me foti molora. Nini nga chere na sigi barola dukenena. Ni korake na benno. Sofia ni molora re. Ayi kuma chama fo. Ne yɛrɛ tɛro ni na ɲɛ jɔ a ɲɛ la togo togo de la o si tɛ problème ye n t'a dɔn mina a layi ni ɲɛ min ne malɔra dɛ Sofia Bintu e de b'a dɔn e ye min kɛ nin tɛ jogo ɲuman ye dɛ e bɛ se ka Ala minɛ bɛɛ bɔlen ka na n'i ka cɛ ye so kɔnɔ yan nɔ hali n'i kun y'a fɔ ne ye dogo dogo la o bɛɛ kun ka fisa mais n'i kɔrɔkɛ ta fan dɔn n'Ala sɔnna ma a ta fɔ ɲɛ b'a sɔrɔ a yɛrɛ hakili t'a la yɛrɛ ni ko kɛra ni mɔgɔ cɛ a bɛ da ni ɲɔgɔn cɛ a dan y'a yɔrɔnin dɔrɔn dɛ i y'a mɛn n'o kɔni don kana jɔrɔ la i y'a mɛn kana to ɲɔgɔnna wɛrɛ ji sɔrɔ dɛ Oui. Ah, Bintu. Ça va? Ça va. Basti là. Basfete. Yeredon. Basfete. Nero ko mago belo. Et au cas d'Iwan? Awa kadi sedu. Ne kun bɛ fɛ a ka moto dɔ ɲini ne walasa n bɛ ka cimisɛnnin caman bɛ yen nɔ o ka se ka nɔgɔya cogoya min na n'a tɛ kɛ baasi ye. Bintu a ma se e k'o fɔ an ye yɛrɛ a kan ka kɛ e ye o n de y'an ka du lagare n'i y'a ye an ma se ka fɛn fɛn k'e ye se ka se de t'anw ye mais tile fila in na n bɛna jateminɛ ni Ala sɔnna ma komi n ka waati koronnen don dɔɔnin sinon sini bɛɛ e kun b'a sɔrɔ o bɛ diya n ye i jija kalan na y'a mɛn n'Ala sɔnna. Ne cɛ so kɔnɔ mun de b'i la Sofia nin ko in tɛ se ka to tan dɛ mun de kɛra a ɲɛfɔ n ye sa lagare bɛ nɔ ayi a bɔra a tun tɛ se ka bila tan dɛ fɛn fɔ n bɛ min faamu kɛ mun de kɛra mun de b'i la mun de kɛra Bozo bɛ yan awɔ a dalen i sigi fɔlɔ i sigi k'i lafiya joli kelen de donna ne ka so kɔnɔ dɛ ayi ne ma mɔgɔ si dontɔ ye mun de kɛra so kɔnɔ mun de kɛra sa a ɲɛfɔ n sa ma i sigi k'i dusu lafiya i sigi i den la i sigi mun de dun kɛra a ɲɛfɔ n ye kɛ han a ɲɛfɔ n sa ne Bozo wele tan n ko a tun bɛ nin yɛrɛ de kɔnɔ mun de tun b'a kɔnɔ ne ka chèque i ko mun e y'a bila min a ye ne ka du kɔnɔ i ye sokɔnɔ de ka ɲa ne fan bɛɛ don ɲɔgɔn na i sigi n b'i kɔrɔkɛ wele ka n y'a wele a dɔrɔn i sigi sa i sigi sa a bɛ na i sigi nin ko in tɛ se ka bila tan dɛ ne ka chèque de taara fo n ka so kɔnɔ maa wɛrɛ dun tɛ yan mɔgɔ damadamani kɔ
ma do ati kul la gare la ka be do ne ka sokona kana ka sokona woloma ani fa willa la ne bi fe be na mo ko jura la ne ma deli ka o je fuila na fura ka tande ka sheki ta fonga sokono ne rebe enyi ni gawo kena ma mo jume de be bo kena ma kana do funi ka sokono ka be tla ka tani yoro yi nga armor kono ka tla ka blani kay ngono ni bi labore ne a fena nge ka sokona woloma ganye depuis wakati ne o fenya na ndo ni ko ne akilita iga fem tunenu ma do nga fono anya ci bare biye na anya yini ganya ne kon ma do ma shi dengele ma do e ga sokona na ka fuka te ga sokona woluma ma go satara ko ngone hagilita ko ne hagilita chod ni be wari ni bi yoro abe labode so hagiliti ko la o wala na ere agilina juma sisa e kontina fuka ne do ne ga sokona ko shagita sokona lo polisi la tare besoin bonne ko ni a shawoni afa sa gafurulai akoto ga tana kono oroga do iba fo imna sigana donner la okola ka dugono emi muso yininga o tara voyage la ne fe blano a chane kle tanduru nasro ale de kumbata depuis ne a blay watu ma kumbata me kosana de ali kosana ne alle ya kumbe me bim ma ho jora la kumbata na kashi e shekite no obsena ke chogodi ni malabo do ta kasura bashi tanyen fam na ngon me do kelengi ala ga do gartigala amma iga shekita ya kuma fama ne ko ne nga fota fo ba aka labo dron ne ko kuma dayo koy ne o e mu ne famu yalla sangone ne dugu were jetola de duin kon nala na fura ne bade dogo kere sinta simbla o bena sigane la ne de dabal bani no e tare ore law parce que ne dunay aw cem sigana be sega kenena mais ale edu ale ka foka be na sigana ke ela foka seni niveau ma sheki wa wordin taga ambo tame mu ne kola ne tabe kun fe mais eta parce que tanyen fam mon fille ah c'est sambal maya nga ne ko nete dore do na ngani nga laban ke la folo est-ce que duna ka sokonna la wallahi ali ni nana ni kurane ne bi mbolo dala na furan wolo dogoni fakelen bakelen simbla sinta o refla kana sigana donner la bi me donre dugu jale c'est sambal maya vamona ko tinto prepare kono ton sinju kele solo den gandangari soro la na tulla kasa be ko na alvi ala ga chende ega tiga parage aso malaka c'est nous kuma arrêter ne da kono bile wallahi la biba s'il vous plaît Assalamu alaikum mena bosta atoma jantu dem sanonto bajitula université bajifete ici la tarasta so ya gara mama isa ole bashite la bajifete Allah so tigidu bajitala dem sanonto bajitula ubeka kene bajifete so tigidu bajitala ubeka kene ojara ko sebe
ne yɛrɛ kun bɛna tila ka t'e fɛ yen awɔ a ka di kɔni a ka di kojugu nka n'a ma ɲɛ k'i yɛrɛ nana n b'a ɲɛf'i ɲɛna siɲɛ kelen n ko pari kɔrɔlen banna ne tun b'a fɛ ka kura daminɛ ko n bɛ taa ɲɛf'i ɲɛna ni bɛ don Biba a ka di n ye ka don pari la mais an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan e yɛrɛ bɛ ne ka ko bɛ position dɔn Sofia mɔgɔ kɔni t'i bɛɛ ɲɛ koli ma k'a cilen don dɛ an bɛ don ɲɔgɔn fɛ pari ninnu na tan a b'an yɛrɛ de dɛmɛ furu kɔnɔna la an b'an boloma dɛmɛ n'a ye a warimisɛnninw bɛ kɛ ka fɛn dɔ dafa e denmisɛnninw bɛ so kɔnɔ yɔrɔ an bɛ donni minɛ i ko bi furu kɔnɔna mɔgɔ t'i jigida cɛ kan kuma tɛ an yɛrɛ bɛɛ bɛ ka débrouiller de n'i kun sera k'i timinadiya ka don o kɔni tun bɛ diya ne ye tiɲɛ na Sofia a ka di ne ye ka don pari la mais bɛɛ bɛ i ka position de dɔn ne fɛnɛ bɛ n ka position de dɔn ka fara o kan i b'a kalama an ka so tɔ de bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ cogo di Sofia ne cɛ n cɛ dɔgɔnin depuis ale ma furu an bɛ ɲɔgɔn kan fo ka n'a kɛ ka muso furu an bɛ ɲɔgɔn kan ten tɔ mais an ka so sigi gɛlɛyalen don ne ma bi k'a sababuya k'ale ko ne ni ale kɔrɔkɛ taara don k'a ka banki chèque ta Dergɛ somɔgɔw bɛɛ Basi foyi tɛ yan. basi t'i la ne yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la walayi n wulila sisan sa dɔ ka appel de ne kun Mɔgɔ bɛ se ka. a bɛ kɛ cogo di a kɛra fama ye dɛ Dɔɔni. e ye ne fɛ bi a ka di kɔni Komi a kɛra fama ye. A y'i k'i bila. bɔ i la. e ye n bila o N tɛ se k'i bila. ko ka ca a bɛ cogo di Non, alhamdulillah basi foyi tɛ yan. a ka famille bɛ cogo di a ka daga fana famille A bɛ. a ka famille karaki de koyi Basi foyi tɛ yan. N tori problème dɔ bɛ ne da la bi a ko kɛlen don ka n kɔnɔna fili kosɛbɛ yɔrɔ dugu in kɔnɔ yan n m'a fɔ ne gundo tɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ nka ni problème ye ne sɔrɔ ne ka teli ka boli ka mɔgɔ min sɛgɛrɛ o fana ye e ye o ye tiɲɛ n ka chèque de taara n yɛrɛ ka so kɔnɔ bi o ko ye ne kɔnɔna fili kosɛbɛ ne kɛ bɛ ka dogo yɔrɔ min na ni dukɔnɔmɔgɔ yɛrɛ tɛ maa si tɛ bɔ kɛnɛma k'i bɛ na hali n'i donna ne ka so kɔnɔ k'i bɛ tila ka taa nin ye ne ye ɲininkali kɛ du kɔnɔ ka dɛsɛ ne ma se k'a ye bɛɛ lajɛlen de ko k'i m'a ta n ko min ne ɲininka n k'i yɛrɛ hakilinata dɔn balo wari papier Sofia e dun ye mun k'o ko la ne bɛ mun de kɛ se bɛ jɔnya n bɛ ala de minɛ tantɔ fɔlɔ n'ala ye tiɲɛ bange don min an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan hali ne ka salati feere a bɛɛ jɔlen don ne tɛ fɛ k'an sen don ko fosi la n bɛ n sigi ka ala minɛ n'ala ko k'i bɛ kɛ min ye i bɛ ko ye jɔn i tɛ taa k'i dagan da Sofia n y'i ka kuma faamuya nka n fana b'a fɛ ka n ka hakilina fitinin f'i ɲɛna k'i dɛmɛ n'a ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ Sofia cɛlasigi kɔnɔna la n'i ye min ye don min na o bɛɛ y'a dɔ ye furu dabɔra hɛrɛ kama nka an ka bi furu ka gɛlɛn kosɛbɛ a tɛ ɲa ni an yɛrɛ ka cɛsiri tɛ n y'a faamu i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan n'a y'a sɔrɔ i ka fɛn taara kari kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ n ko so y'o ta mɛ fɛn taara du kɔnɔ ou bien a taara i ka so kɔnɔna na an b'a fɔ o ma ko tɔnfilɛzo o ye dukɔnɔmɔgɔ dɔ kɔni mɛ yalima ne bɛ e yɛrɛ ɲininka fɔlɔ e m'u ɲininka n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'a ta fɔlɔ wa n ko ne ye bɛɛ lajɛlen de lasigi ka ɲininkali kɛ u si de ko k'olu ma don ne ka so kɔnɔ i b'a dɔn dɛ n terikɛ muso ninnu filɛ nin ye muso n'a ka ko bɛɛ muso sonyɛni a ka gɛlɛn dɛ muso bɛ se ka fɛn ɲuman dogo i la mɛ k'a dogo k'a ta surtout chèque wari a kuma ka ca dɛ ne bɛ min kɔni dɔn balimaya tiɲɛ tɛ dɛ ka fɔ ne bɛna aw ka balimaya tiɲɛ ou bien ne dɛmɛ n t'a dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ du truc comme ça non non i kɔrɔkɛ i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ baara la a bɛ mun de la a bɛ mun baara kɛ tiɲɛ na a kɔni tɛ baara la hali musow ka fisa parce que olu bɛ tobili kɛ gabugu kɔnɔ olu tɛ yɔrɔ fura
mais kibini ngoro sanfa dugu fa bi n'a fɔra ko ayiwa yan bi e tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ han i b'a dɔn ɲɛnamaya la mɔgɔninfin quoi e tɛ fɛn kɛ kɔni i bɛ kɛ son kɔni ne kɔni b'a fɔ n k'a y'a ta mais i kɔrɔkɛ y'a juge ka ɲɛ kosɛbɛ parce que baarabali kɔni an terikɛ i bɛ dɔ ta kɔni so ye e n'i cɛ dɔgɔnin ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan don kelen da kelen mɔgɔ si ma deli k'a fɔ k'a ka dɔrɔmɛ kelen tununa kuma tɛ ale yɛrɛ ma nka bi n'a ko i n'i cɛ y'a ka wari ta a m'a da e kelen na a yɛrɛ baden b'a la n b'a fɛ i k'a faamuya i ka sabali i k'a dɔn k'a fɔ ko furu tɛ don kelen ko ye i kun bɛ k'o donni min kama senko yɔrɔ la jikalaman bɛ k'i sen kan jisuma bɛ k'i sen kan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ f'i k'a dɔn ko don dɔw la a ka kalan wa a bɛ sumaya fana wa n'i y'a sumalen ye don min na a bɛ se ka kalaya nka o fana tɛ a sumali bali diɲɛlatigɛ fɛn fosi tɛ se misɛnya tɛ to misɛnya la ni fini tɛ wa n'i ye fɛn o fɛn kɛlen muso la i ka cɛlasigiyɔrɔ la i k'a kun bari n'i m'a kun i tɛ se k'a lakale don wɛrɛ don ka jan a sebali tɛ don bɛ na tiɲɛ bɛ bange e kelen tɛ o n'ale baden b'a la yarɔ a ye nkalon ta k'a da i la k'e ye waliden ye a b'a n'a kɔrɔkɛ ka balimaya bila min a faamuya ni hakili ye i ka sabali i k'a dɔn k'a fɔ k'i nimɔgɔnin de don i ka kuma i b'a dɔn ne b'a sɔn ji la sabula ne kɛlen k'u lasigi kan jɔlen fosi de ma sɔrɔ a da ko ne ka taa n ka sokɔnɔna fiyɛ ka ɲɛ est ce que i y'i ka sokɔnɔna lajɛ ka ɲɛ ne m'an ka sokɔnɔna lajɛ ka ɲɛ est ce que ne bɛ se ka na olu ɲininka ne ye n ka wari bila chèque bila yɔrɔ min na ne de b'a dɔn n terikɛ dɛ ti tɔma tiɲɛ f'i ye e ye wariko kuma fɔ ale de ma girin ka nin bɛɛ fɔ n'o tɛ ne m'a ta a banna o mais i y'a lagɛ i y'a kɛta i y'a bɔtɔ i ka wari b'a bolo i ka wari b'a bolo n'i bɛ se ka min k'a la o k'a la i ka wari de b'a bolo a fa k'i ka wari labɔ a ko tɔ bɛ ɲɛ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ aa ɲɛ nin dɛ i ka wari b'a dɔn kan ka nin kɛ cogo min na a kɔni a ɲɛ b'i yɛrɛ bolo sa a b'a bolo de o e tɛ fɛn kɛ i fini fugari a tɛ foyi de la du kɔnɔna na dugu mana jɛ hali denmisɛnninw ma musaya bi wa olu bɛ taa ekɔliso la o foyi i ka wari de b'a bolo koyi o kɔni ne ka kuma ye k'a f'i ye non n ye nin faamuya kosɛbɛ a ko ɲɛ tɔ bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ taa ɲɛɲini dɛ taa ɲɛɲini nin diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ sira ɲini ayiwa e ko an tɛna kɛ ten sa bon na k'i bilasira sinon k'a fɔ ko ko wɛrɛ don wari b'i kɔrɔkɛ de bolo nin ko in ɲɛɲini dɛ Biba n'i ka kuma mais sisan badenya ka gɛlɛ toro mais ni ala ye jɔda min kama i tɛ taa k'u da abada i bɛ k'o de an b'an sigi an bɛ ala de ni ala ye tiɲɛ bange don min na o don fɛnɛ n'a kuma de don sinon bi kɔni ne tɛ se ka fosi kɛ se tɛ ne ye dabali tɛ ne se tɛ bozo ye dabali ta ye Sofia jɔnni ka sentanya o t'i bɔ adamadenya la wa o t'i bɔ ala ka dantanfɛnya la an ka bi balimayaw ma nɔgɔn kuma tɛ ni ala ye dɔɔni kalifa mɔgɔ min na ni ala ye dɔ kɛ sentan ye ni ala ma fara i kan ko wɛrɛ bɛ fɔ i ma hali min tɛ gɛlɛya ye wa muso min fana n'o bɛ i kɔrɔkɛ i kunna u b'a ta k'a da o la k'a fɔ ko o ye mɔgɔ terijugu ye ala de bɛ jɔn terima dɔn wa ala de fana bɛ a ka se ta k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye a ye n'i cɛ jɛ a la an ma foyi kɛ masa rahamani na jɔn si tɛ ko dɔ ye ko ala don wɛrɛ bɛ sira la min tɛ bi nka n'i y'a ni dusu ta a laban bɛ sɔn ka kɛ tiɲɛni i n'i ka denmisɛnninw bɛɛ ma wa i b'i cɛ ladon gɛlɛya kɔnɔ min man d'a ye e cɛ filɛ nin cogoya min na nin t'a fɛ ko ye a dɔgɔkɛ nana sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la mais mun y'a kɛ setigi ye k'a to ala ka lajarabi dɔ de don ne b'a fɛ i k'a kun nin bɛɛ bɛ furu kɔnɔna la min ye pareko in yɔrɔ ye an b'an débrouiller ɲɔgɔn fɛ nka a kun ka di n ye i k'i débrouiller halisa i ka salatini feere in na an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɛ i y'a faamuya awɔ n y'a faamuya ne yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ ko bozo bɛ degun min kɔnɔ ne yɛrɛ de b'a dɔn Biba n bɛ taa so i bɛ taa so ayiwa i k'a bɔ i hakili la i y'a faamuya ka na miiri n'a ye wa i nimɔgɔnin minɛ halisa i n'a fɔ i nimɔgɔnin i cɛ baden de don a tɛ taga k'i dan dɛ wa kana foyi ta k'a sɛgɛrɛ n'o tɛ a kɔlɔlɔ bɛ yɛlɛ i n'i cɛ i ye n ka kuma mɛn ayiwa o bɛ diya n ye
Ko me bozo fo. An bɛ denmisɛnninw bɛɛ fo. I ma dɔn ni den n'a cɛ sɛgɛnna. Nka Ala de ye masa ye.